Itu lu kento dugu jara dɛ. Wa foyi tɛ ni mɔgɔ tɔɔrɔla in tɛ. Dugu tɛmɛ la i bɛna mɔgɔ da kungo ta cogo di ta? I bɛ n ka furu la i bɛ ka furu la ɲɔgɔn ɲɛsira la. Mɔgɔ tɔɔrɔla in dugu jɛra dugu ma da n bɛ ɲɛsira la. I bɛ ka juru dɔ de bɛ ne la. Man sɔgɔma. Insan sɔgɔma. Lare. Era shira. Dugu ɲuman jɛra. Dugu ɲuman jɛra. Ala ka tile yɛrɛw cɛ. Amina. Ka labanko ɲuman d'a ma. K'an kisi gɛrɛ gɛrɛ ma. Amina. Amina ko bɛɛ lajɛlen nɔ. Amina. Ala k'aw sago k'aw ye. Amina rabi. Ala k'o dugawu minɛ. Amina. I yɛrɛ sira hɛrɛ la. Alhamdulilayi koyi. Ala tanto. Ala ka tile hɛrɛ di. Amina. Ala ka sini kɛnɛ di. Amina. Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'i ma. Amina. Ala k'i mɛn an kɔrɔ. Amina rabi. Ala k'o dugawu minɛ. Amina rabi. Ala k'an ta fanga d'i ma. Amina rabi. Ala k'o dugawu minɛ. Amin. Ma i tɛ nin mɛn. I b'o don woro la. Inti. In baraji. Ala ka caman b'a bila. Amina rabi. Ala kana ta yɔrɔ lankolon. Amina rabi. Halisa Ala ka sijan d'i ma. Amina rabi. Kɛnɛya caman d'i ma. Amina rabi. Ka garijɛgɛw foni. Amina rabi. Labanko ɲuman d'a ma. Amina rabi. I sago jugu sago. Amina. Ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Amina rabi. Ala k'o dugawu minɛ. Amin amin. Ma ni Ala sɔnna n b'i ladon étage kɔnɔ ni Ala sɔnna ma. Maa dɔw bɛ kɛ n denkɛ. Walayi lagare. O bɛ kɛ. Ala k'a nɔgɔya i ye. Yara jiyama Ala k'a nɔgɔya. Amina. Ma Amina. Ayiwa. Ala ka tile ɲuman ban. Amina. Ka garijɛgɛw foni. Amina. Bon sɔgɔma. Insan sɔgɔma. Bagamuso muso jugu ye. Jɔn ne ɲamana bɔ ne ka dɔ la tan tɔ. Kaja. Kaja. Mun de bɛ yen? Jɔn ne ɲamana bɔ tan tɔ ne ka dɔ la tuguni sa. Yɔrɔ du in kɔnɔ mɔgɔ si tɛ sɔrɔ mun bɛ ɲama bɔ i ka da la ni ne tɛ. Mais mɔgɔ tɛ du kɔnɔ an fila dɔrɔn de bɛ yan nɔ maa kɔni tɛ o. O tuma kɛnɛmɔgɔ tɛ se ka bɔ ka n'a bɔ i ka da la. Kaja o fana bɛ kɛ cogo di tuguni sa Kaja i sabali sa. Sabali tɛ i y'a mɛn i ma fosi de k'i la. N tɔ ye ten tɔ yɛrɛ de i delila yɛrɛ de i y'a mɛn. Asanatu ɲama in n y'a bɔ bi n y'a bɔ sini wa n y'a di e ko di. Foyi tɛ ne fɛ. E ko di ɲama in n y'a bɔ n y'a di. Kaja n y'a faamu mais a ɲɛna quoi. I bɛ k'a fɔ tuguni k'a ɲɛna de wa.
kuma tɛ kuma ne fɛ depuis wagati jumɛn ne sigilen k'e kunna e yɛrɛ bɛ ne ka situation bɛɛ kalama pour que ne ka bɔ ka na so e ne ka se ka ɲɔgɔn ye ne bɛ n dogo de togo sugu bɛɛ la pour que e ne ka se ka ɲɔgɔn ye o don yɛrɛ ne natɔ ne kansinamuso kun bɛ ne ka bici ka bɔ ne ye n dafasa jari fɛnɛ k'a faamu sa ok o si tɛ problème ye mais an bɛ ɲɔgɔn ye don jumɛn o b'a dɔn fɛn in nege bɔ de bɛ ne na bon n bɛna jateminɛ tile filɛ an bɛ ɲɔgɔn cɛ tile filɛ in na ka jan dɛ hali k'ale ka don dɔ fɔ bon an b'a kɛ sini kɛnɛ ok d'accord n'i ko ten n taa surafana tobi la su b'a wo problème t'a la i bɛ hakili to a la alaji Nkile baton Monsieur Ibe, somɔgɔw? basi foyi t'o la Ee, e fɛnɛ kɔni baasi foyi tɛ la. e dun sigilen don da la yan nɔ miiri la mun bɛ yen Ee Ibe, a bɛ kɛ cogo di? Fɛn dɔw bɛ kɛ mɔgɔ ka ɲɛnɛmaya la. I tɛ se ka ɲinɛ olu kɔ koyi. o ye tiɲɛ nka i fana kan ka nin limaniya fana ta fɛn min kɛra a bɛ san 2 bɔ san 3 i kan ka se ka limaniya ten dɛ saya ye fɛn min ye mɔgɔ si t'a na cogo dɔn n'a nana i b'i jija i b'a limaniya sɔrɔ o de ka ɲi ou bien e cɛ dɔgɔkɛ bɛ k'i tɔɔrɔ la Ayi, o tɛ ka fosi kɛ n na. a muso dun Ayi, u ka baasi foyi tɛ ka se n ma. basi foyi foyi t'i la du kɔnɔ Ayi. o ɲɛna i bɛ caman bɔ miiri la kosɛbɛ i b'i jija i ka limaniya N y'a mɛn, problème foyi t'a la Ibe. I t'i sigi chaise kan n ka dumuni dɔ ta ka na d'i ma. n y'a mɛn problème t'a la I sigi, n bɛ na sisan. ma kaja de don Kaja? Kaja? Baasi ma tɛ. baasi foyi tɛ yen i sira yɛrɛ la Alhamdulillah. ma ne yɛrɛ tun mago bɛ i la o Ahan, o ka di kɔni. aw b'a ka di Sigilan ta i ka nin sigi. ma n'i sigilen don wuli k'i jɔ wa n'i jɔlen don i ka dɔ fara i sen nɔ kan bari ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na ni ne kaja ye ne ma asanatu faga asanatu bɛ ne kaja faga A fɔ a safuru la Kaja. A fɔ a safuru la. Aw ka ɲɔgɔn fa. O ma mun de bɛ yen? Asanatu ye mun k'i la? ma o don asanatu bɔlen a ka so kɔnɔ asanatu de nana a sɔrɔ ɲaman bɔnnen b'a ka da la dɛ ma asanatu ka ne wele ka ne ɲininka ko jɔn ɲaman bɔ ale ka da la Asanatu kɔni b'a dɔn. Yɔrɔ filanan wɛrɛ tɛ du kɔnɔ yan. Ne ni aw kɔ. Ne yɛrɛ dun tɛ yɔrɔ fura kuma tɛ ka ɲaman cɛ ko n t'o bɔ ale ka da la. Han? N y'a faamu. ayiwa kana da yɛrɛ ma o de tun bɛ ne fɛ Ne y'i ka kuma faamuya Kaja. N bɛna wele ka kuma a fɛ. Fo Asanatu ka nin ko in dabila. Ale bɛ se k'a fɔ cogo cogo jɔn bɛ taa ɲaman k'ale ka da la. K'e bɛ taa ɲaman k'ale ka da la. Donc o tɛ ale bɛ fɛ k'a fɔ ko ne yɛrɛ de taara ɲaman bɔ ale ka da la. Han? A kan t'e ma o. Ale ni ne de don. N y'a faamuya. A bɛ ne n'ale yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ sisan. E ka wuli e ka t'i ka baara la Kaja. ayiwa baasi tɛ ne bɛ siran ɲɛ N y'a mɛn. K'an bɛn fɔlɔ Kaja. awɔ